kono maliko kan anga folbe bela jele biye terendo juin kalo clé woro samba fla ani ngwan fla bi kibara mambulo kada klugan ode fonction publique ale jabi mbora ayira la ka fo fo diplôme muga nyokona ko o bora konnala kibara misrama ulu kona ayira ka fo ko samba fla ale ni mugwan kele o bara ukun konnala fonction publique mu kon kun kan ke ko o jabi bora do kun temeni kawla dona ka fo ko ni fonction publique ko ale ko ni kun la nyine ka se ka barakela kebe shehi ale ni binani sabaso ga o la nyine ukum konnala mo ba biworo ale ni saba ale ni mo kebe woro ni biolo bla ngolom bla ube u to sebe ka u ka dossier u déposer mo mun yeni nyokonda ke o kunye mo ba bidru ni shehi ale ni kebe nani ani biworo ni kele jabu bole ko fe mo mun yeni nyokonda en soro ayira la ka fo ko o ko ni kunye mo kebe shehi ale ni wolom bla ayira la ka fo ko la nyine ko ni kunye mwe amaseka obo sabla ayira la ka fo ko barada do be no ko ulu ko ni mo ma soro kawla dona ka fo ko mo haya mo ni la nyininje ko obeta mo bisabani konontona o jabi nunu bela jele bole ko fe anga ministre so mbe no ni oye chage do ga ministre so ale ni fonction publique yere uluka jatemina do senfe ayere la ka fo ko mo mun ko ni ni nyogonda ko ni soro ko mo ga nyogona bala ko ulu ko be ka diplôme faux diplôme o gum ko nala ni kuma ko tarase faux conseil des ministres la ulu ko ne ayire ka fo ko ni ko kon tese ka bila tanto ko mo mun kon ka diplôme ire le flene ka fo ko faux diplôme ndo ko ko ni ka ko ka di criblonti la mo ma sege lu ka ke uni nyangilim ka kan o ka da o ka ambalma ni ki waro kuma ambulo ka da kulu kan ance aka kulu majola aka ambe